أبدا أن محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم صلى الله عليه وسلم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنكرم محمد عبد السعيد البوسيري أقول دعني ووصفي آيات له ظهرت ظهور نار القرى ليلا على علمي. ني الباب في شرف القرآن الكريم. أنكرم وابقى كما قرآن دي كان باب يكون لا قرآن بنياني قرآن في سمنا ani ni maa min ye kuranɛ minɛ i bɛ nafa minnu sɔrɔ a la kosɛbɛ a bɛ ka kuma o de kan siga t'o la nka a bɛɛ la a tɛ fɛ ka fara ala kira la sallallahu alaihi wasallam taslima a bɛ ka nin mankutu fɛn o fɛn fɔ kabini buruda daminɛna fo ka n'a bila bi la kosɛbɛ a ye ilmu tajiridi kɛ k'a kɛ i n'a fɔ maa dɔ de bɛ ka kuma ale fɛ a bɛ k'o jaabi kosɛbɛ dɔnkilida la arabuw fɛ yen o b'a fɔ ko ilmu tajiridi ayiwa a bɛ i n'a fɔ i ye maa dɔ bɛ ka kuma sara i la i bɛ k'a jaabi subhanallah ko o système de kɛ pour que maa bɛ se ka nafa sɔrɔ dɔnkili in na cogo min a bɛ i n'a fɔ dɔ de bɛ k'a f'a ye cɛ e bɛ ka nin dɔnkili ninnu bɛɛ fɔ ala kira ma e ka nin tɛ fɛn ɲɛ ala kira ye koyi a bɛ i n'a fɔ dɔ bɛ k'o f'a ye subhanallah ko a ko dani wa wasfi awɔ cɛ fara ne la sa farana dɛ n to yen n'an ka mankutu kɛ wallahi kabakun minnu bɛ ala kira la n'o bangera ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o bangeli bɛ ko min fɔlɔ arabu tun bɛ min kɛ ni arabuw bɛ voyage min kɛ o voyage tan kɔnɔna la u bɛ to ka kulu sanfɛlaw lajɛ dɔw bɛ to ka sigi yen pour que ka voyageurs dɛmɛ mais u b'a kɛ cogo di u bɛ tasuma de mɛnɛ su fɛ u b'u sigi kulu sanfɛ donc voyageur min ma n'u ye u b'a dɔn ko ninnu bɛ yen secours kama pour que k'olu dɛmɛ siga t'o la ko bɛɛ ɲɛ b'o min na kulu sanfɛ i b'i to yɔrɔ jan k'a ye ko ala kɛra misaliw bɛ komi o de i ka mankutu tɛ fɛn ɲɛ a ye i ka mankutu tɛ i ka dɔgɔyaman tɛ fɛn tiɲɛ a ye siga t'o la nin ye tiɲɛ ye surtout fo ka taa se leyila n'ala alami c'est comme su fɛ i b'olu ye cogo min kulu sanfɛ ko ala kɛra mankutu bɛ komi ten sallallahu alaihi wasallam salim a bɛ ka nin de fɔ kosɛbɛ k'a fɔ o tigi ka fara ale la pour que ale k'a ka ala kira mankutu kɛ a ko hali bi n'i ma sɔn ne ka kuma ma a ko k'ale b'a dɔn fadurru yasdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazimi a ko k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko jamakisɛ lulu kosɛbɛ n'i y'a labɛn k'a don kisɛ la k'a kɛ kɔnɔ ye k'a di maa dɔ ma a k'a don a kan na ko walahi k'o cɛ ka ɲi siga t'o la nin ye tiɲɛ ye mais walaysa yanqusu qadran ghayra muntazimi hali n'i ma jamakisɛ don kɔnɔ la hali n'i ma jamakisɛ don juru la k'a kɛ kɔnɔ ye k'a di maa ma a k'a don a kan na bɛɛ b'a dɔn jamakisɛ kɔni cɛ ka ɲi o a ye kosɛbɛ kɛ a misaliw bɛ komi kɔlɔsi hali nin sisan ni maa min y'a labɛn k'a di maa ma i y'a ye nin cogo la a cɛ ka ɲi o ni ala jɔn kɔlɔsi n'i bɛ fɛ aw ka kɛlɛ dɔrɔn taa n'a ka kɔlɔsi kɛlɛ b'a la dɛ aw bɛ ɲɔgɔn bila yen sisan sa kɔlɔsitigi u jarabi ala y'u jarabi ni fɛn min fana ye dɛ o y'u ka kɔlɔsi de n'i bɛ fɛ sisan aw ka fili ɲɔgɔn ma e k'u ka kɔlɔsi minɛ ba ye i ka taa n'a ye sisan aw bɛ ɲɔgɔn i b'a ɲɛ couleur changer sisan o ye kɔlɔsitigi bɛɛ de ye tellement u ni y'u ka kɔlɔsi
i b'u ka wari puruti ka taa n'a ye. Siga t'a la. I bɛ taa n'u ka mobili ye e min cɛ i bɛ na n'a ye. Kosɛbɛ. I b'u ka fini sama ka taa n'a ye. N'aw ka kɔlɔsi ni magara la aw bɛ ɲɔgɔn bila yen. Ayi siga t'o la baarakɛla don. A baarakɛla don. Ala k'an bɛ sɔrɔ. Amin. Kosɛbɛ. A labɛnnen o cɛ ka ɲi. Nin ye tiɲɛ ye. Mais hali n'a ma labɛn. Walahi a cɛ fɛn cɛman de don. Siga t'a la. Ko Ala kɛra misaliw de y'o ye. Olu bɛ nin min fɔ a ma. A t'i n'a fɔ u bɛ dɔ fara a ka bonya kan. Ayi walahi olu b'u k'olu yɛrɛ de nafa. Kosɛbɛ. Ala kɛra ye. Nin ye tiɲɛ ye. Sallallahu alaihi wa sallam. Wasallim taslima. Busayri ko a ko fama tatawulu amalil madihi ma fihi min karamil akhlaqi wa siyami. Kosɛbɛ. Hali bi a bɛ ka cɛ jaabi. Min ko k'e bɛ ka nin mankutu bɛɛ fɔ Ala kɛra ma. A ko tiɲɛ don. Hadamaden i yɛrɛ tintinima k'i yɛrɛ kɔrɔta kosɛbɛ ka dɔ fara ka i n'a fɔ Ala kɛra majamuli kan e bɛ min fɔ ka essayer ka dɔ fara a kan i tɛna foyi fɔ kabini dugukolo daminɛna ko maa o maa min ɲɔgɔnna fɔ surtout Ala kɛra ka bonyabaw la a jogow la a n'a ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen na ani a tɔgɔ a tanukanw siga t'o la sallallahu alaihi wasallam taslima. E bɛ fɛn o fɛn fɔ o la i b'i kun kɔrɔta siga t'o la i b'a ye k'a fɔ ko dɔ b'i sanfɛ. Nin ye tiɲɛ nin ye tiɲɛ. Ale Busayri kelen yɛrɛ don kelen k'a sogora a sogora tuguni k'a yɛrɛ ye kosɛbɛ lahara a sera kiyama kɛnɛ kan. Alimami ne tɛ taa yɛrɛ n tɛ taa lahara kɛnɛ kan a ɲɛ b'a la k'a bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye Alakira majamuli kɛ sallallahu alaihi wasallam k'olu ka jɔ aran kelen na k'olu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ siga t'a la taa alijinɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Bon Busayri sogo la ko n'i y'ale yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ Alakira majamulikanw na olu bɛ sɔrɔ degré min na o ye fo ɲɛfɛla de. Siga t'o la nin ye awɔ. Ale yɛrɛ sigi la ale bɛ ten de mais sogo la ale ɲɛ b'a la aran jamjamban b'ale ɲɛfɛ hali a ɲɛ to o dan na ale yɛrɛ ɲɛfɛ olu de bɛ ɲɛfɛ ale y'i kɔsi fana sogo la a ɲɛ b'a la o ɲɔgɔnna fana b'ale kɔfɛ i n'a fɔ ale bɛ camancɛ de la ale ma se k'o faamu mais ale ye maa dɔ ye ɲɛfɛ o b'ale ɲɛfɛ o n'ale tun bɛ tile kelen na o fatura. Allahu akbar. A ko ale dun ma deli k'o ye o bɛ ka Alakira mankutu sallallahu alaihi wasallam. Dugu jɛlen min kɛ a ye samara don a b'o tigi dɔn mais a fatura kosɛbɛ a taara a ka du kɔnɔ u ka kalandenw bɛ yen a taar'u nɔfɛ kosɛbɛ a y'u ɲininka ko aw karamɔgɔ ne ye Zil Wizarata ye nin ne sogora k'a ye Alakira majamulibaw u bɛ aran na kosɛbɛ mais ne b'a la Zil Wizarata ye min ne ɲɛma aw b'a ka Alakira majamulikan dɔ dɔn walima a ye min fɔ walima a ye min sɛbɛn ka min to n'o ne tɛ min kalama a y'a jira n na kalanden ko a ma ko gundo tun b'a ni Alakira cɛ. Ni cɛ gundo tun b'a ni Alakira sallallahu alaihi wasallam mais gundo in a m'a bɔ kɛnɛma ayi a m'a bɔ kɛnɛma kosɛbɛ a tora a dalen don kelen a ye Alakira majamulikan de kɛ sallallahu alaihi wasallam a y'a sɛbɛn papier la don o don a bɛ wuli a b'a kalan kosɛbɛ a b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a b'a kalan mais n'a tilala a b'a bila kunkɔrɔtan jukɔrɔ kosɛbɛ a b'i da siga t'a la n'a wulila tuguni a b'a ka papier bila a bolo ayiwa k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛra ten mais ko nana kɛ min ye kalanden de ko k'ale sogora karamɔgɔ fatulen ale y'a ɲininka kosɛbɛ karamɔgɔ i ni i ka nin majamulikan bɛɛ la kosɛbɛ ne b'a la a b'i n'a fɔ i bɛ Ala ka hinɛ la a ko wallahi siga t'a la nin cɛ wa ko foyi m'ale bila Ala ka hinɛ la Alakira majamulikan sallallahu alaihi wasallam o majamulikan baden ni caman ba o tɛ dɛ ayi k'ale bayitu so 2 de fɔ Alakira la sallallahu alaihi wasallam ale n'ale lahara k'ale bilala o de kama. Allahu akbar. Atakbir. Kalanden ko a ma sogo la ko dɔnkili in don anw ma e ye ɲɛnamaya la k'o fɔ o dɔnkili in f'an ye o ye min ye an k'o dɔn a ko kalanden ma k'a to n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la kosɛbɛ k'i bɛ taa n ka kunkɔrɔdonnan jukɔrɔ n'i taara n ka kunkɔrɔdonnan jukɔrɔ n'i y'a kɔrɔta i b'a ye n ye dɔnkili min sɛbɛn dɔnkili in bɛ yen siga t'a la a bɛ yen karamɔgɔ in ka kalanden de bɛ ka nin fɔ Busayri kosɛbɛ ko k'ale wulilen o la ale taara karamɔgɔ ka so kɔnɔ ka kunkɔrɔdan kɔrɔta ale ni papier dɔ la yen a papier in ta k'a lajɛ kosɛbɛ ne b'a la sɛbɛnnen don a la ya Mustafa min qabli nash'ati Adamin wal kawnu lam tuftah lahu aghlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'dama asna ala akhlaqika al-khallaq. Allahu akbar. A ko nin baytu in n'an ko an bɛna nin kɔrɔ fɔ a tɛna bɛn taa ma an ka taa an bɛ si nin de bɛnna a la nin de bɛnna Busayri yɛrɛ bɔra a yɛrɛ kalama tan de k'a dɔn ale bɛ min fɔ Alakira majamulikan na a caya n'a dɔgɔya kosɛbɛ maaw bɛ sɔrɔ a ɲɛ
Diena maaw bɛ sɔrɔ a ɲɛ lahara. Siga t'o la. Hadamaden i bɛ majamulikan min fɔ Ala kira ma. I b'i ta de dɔn. Nin ye tiɲɛ ye. Maa wɛrɛw ta bɛ yen. Siga t'o la. I t'o dɔn dɛ. Walahi. Ala k'an bɛ sababa. Amiin. A ko bonyaw minnu kɛra Ala kira sallallahu alaihi wasallam. A ko k'a dɔn. A bɛ komi min bɛ busɛri kɛrɛfɛ. Min bɛ k'an ɲininka. N'a bɛ ka Ala kira majamulikan fɔ. Kosɛbɛ. A ko a ma sisan komi e ye kabako caman fɔ ko nin kɛra Ala kira ye. Ayiwa kabako min ɲɔgɔnna t'a bɛɛ la. I t'o fɔ an ye sa wa. Ayiwa o fɔ an ɲɛna o fɔ an ɲɛna. Busɛri de ko a ma. Kosɛbɛ. A ko ayatu haqqin. min arrahmani muhdasatun. Kosɛbɛ. qadimatun. sifatul mawsufi bi qidami. Siga t'a la. A ko kabako min ɲɔgɔnna tɛ Ala kira ka kabako la. K'o tɛ kabako fila ye koyi. Ayi. O ye tiɲɛ kumakanw de ye. Kosɛbɛ. O ye kabako kumakanw de ye. Min bɔra Alahu Taala yɔrɔ. Kosɛbɛ. N'o ye sindi fɛn ye. Galegale fana don. Ala yɛrɛ de ye o kumakan in mankutu. A y'a mankutu ni galegaleya ye kabini bi tɛ. Kosɛbɛ. Ni kunu. O kunumɔgɔw fana b'a fɔ kunu. Kabini diɲɛ daminɛ. Kosɛbɛ. Kuranɛ bɛ yen. Kabini diɲɛ daminɛ. A ko mankutu fɛn min ɲɔgɔnna tɛ Ala kira bolo. Kabako fɛn min ɲɔgɔnna tɛ Ala kira bolo. Siga t'a la. K'o de ye kuranɛ ye. Nin ye tiɲɛ siga t'a la. Kuranɛ. Ale Ala kira ka kabako bɛɛ la sanada. Kosɛbɛ. O de ye kuranɛ. Nin ye tiɲɛ siga t'a la. Donc a bɛna don kuranɛ mankutu de la sisan. Kosɛbɛ. Kuranɛ min. Ni Ala y'a jigin. K'a di Ala kira Muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam. San 23 kɔnɔna. Kosɛbɛ. A bɛ jigin dɔɔni dɔɔni. Événement. Fo ka na a ban. Kosɛbɛ. A banna waati min. O de kɔfɛ Ala kira fatura. Sallallahu alaihi wasallam. A ko kuranɛ. lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna. Kosɛbɛ. Anil ma'adi wa an adin wa an irami. A ko kuranɛ ma foyi fara ɲɔgɔn kan. Ayi. Waati si la. Kosɛbɛ. A bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn kuranɛ ye fɛnw minnu fara ɲɔgɔn kan. Ka fɛnw minnu fɔ kuranɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. K'o bɛ yen k'an kibaruya de. Siga t'o la. Anil ma'adi. Lahara kibaruya b'a la. Siga t'a la. Wa an adin. Adakaw minnu tɛmɛna fɔlɔ mantonw tɛmɛnenw. Kosɛbɛ. Olu ka kibaruyaw b'a la. Wa an irami. Iramikaw fana olu fana tɛmɛna. Siga t'a la. Olu fana ye. Samudakaw ka mɔgɔ ye. Siga t'a la. Ada o ye Hudukaw ka mɔgɔ ye. Kosɛbɛ. Hudu. Ale ye Ala ka nabi ɲuman dɔ ye. Kosɛbɛ. A ye san 1200. A y'o de balo. Allahu akbar. Olu tun bɛ si sɔrɔ. Olu tun bɛ si sɔrɔ. San 1000 ani san 200. Ala k'o d'an ma. Ya Rabbi. K'an to kɛnɛya la fɛnɛ. An b'a fɔ amina. Amina. Mamu Ala k'a d'an ma dɛ. A ko kuranɛ. Naamu. Damat ladayna. Siga t'a la. Fafaqat kulla mu'jizatin. Kosɛbɛ. Minan nabiyyina. Iz ja'at wa lam tadumi. Kosɛbɛ. A ko kuranɛ. A kabakoyaw. A n'a kuranɛ ayaw. A dumɛna anw kan. Kosɛbɛ. A ye diɲɛ kabako bɛɛ la tunu. Diɲɛ kabako jumɛn? Minan nabiyyina min kɛra nabi ɲumanw ye. Kosɛbɛ. Iz ja'at wa lam tadumi parce que nabi ɲumanw ka kabako kɛr'u ye. Mais a ma dumɛ. Ayi abada. N'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko misali la. Kosɛbɛ. Nabi Musa. Nabi Musa ani Firawuna ka waati la. Kosɛbɛ. Ale tun b'a tɛgɛ don a kaman kɔrɔ dɔrɔn. N'a y'a jɔ tan. Fari bɛ bɔ. Kosɛbɛ. Fari bɛ bɔ ka jɔ mɔgɔw ɲɛ kan. Kosɛbɛ. A tun bɛ bere min b'a bolo. A bɛ bere fili dɔrɔn. A bɛ kɛ sa ye. Subhanallah. Mais Musa fatura. Musa ka nabi ɲumanya jɔra. Kosɛbɛ. Kabako fana jɔra. Wallahi. Isa. Ni mɔgɔ sara sisan a bɛ boli ka taa fɔ Nabiyulahi Isa ye. Kosɛbɛ. A bɛ na dɔrɔn n'a nana dɔrɔn. A bɛ su in a b'a fɔ cɛ wuli sa n terikɛ wuli k'i sigi. O yɔrɔ bɛɛ su bɛ wuli. Subhanallah. Kosɛbɛ. A bɛ wuli. Ala y'o kɛ Isa fana ye. Isa tɛ yen sisan. Ayiwa. Sukunu banna. Nabiyulahi Ibrahima. Ala ye kabako kɛ. Ala y'a fili tasuma la. Ala y'a fɔ tasuma ye. Kosɛbɛ. Inna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Tasuma kana Ibrahima jeni. Kosɛbɛ. Kɛ kisi ni nɛnɛ ye Nabiyulahi Ibrahima kan. Siga t'a la. Ibrahima fana fatura. Kosɛbɛ. Kabako jɔra. Ni n'a ɲɔgɔnna caman nabi ɲuman o nabi ɲuman. Kosɛbɛ. Ne ye kabako minnu kɛ. N'a kɛr'u ye. O kɛra mada wan kada o kɛra o tɛmɛna o banna. Siga t'a la. Mais min ka kabako bɛ yen n'a bɛ tumɛ fo kiyama. O ye Ala kira de ye. Sallallahu alaihi wa sallam. A kelen. Kuranɛ in de bɛ tumɛ. Wallahi. A bɛ na waati min. Fɛn dɔw fɔra a la. Sahabaw yɛrɛ ma se k'olu faamuya. T'a faamu dɛ. Nka bi technologie nana. Développement nana. Kosɛbɛ. An bɛ ka bɔ o bɛɛ kalama. Subhanallah. Kuranɛ b'a fɔ Nabiyulahi Sulemani ka lahala. Ayiwa. K'a fɔ ko fiɲɛ tun b'a bolo. Kosɛbɛ. Yamaruya bɛ a bolo. Fiɲɛ in. Sɔgɔmada kelen. Ayiwa. A bɛ se ka tagamani min kɛ ni Sulemana ye. Uduwuha shahrun. Wa rawahuha shahrun. Subhanallah. Sɔgɔmada kelen tagama. A b'i n'a fɔ kalo kelen tagama.
i n'a fɔ kalo kelen ta ma sɔgɔmada kelen boli kosɛbɛ subhanallahi a bɛ fɛ k'o misali de fɔ ayiwa bon n'i y'o fɔ sahabaw ye o waati avion tɛ yen o waati olu ka waati avion tɛ yen ayiwa a lajɛ avion bɛ wuli i bɛ wuli yan sɔgɔmada n'a kɛra 6 heures pile midi 13 heures heure 7 o b'a sɔrɔ i jiginna Madina Madina alors ne ma don fɔlɔ dɛ ma don fɔlɔ a bɛ nɔgɔya ala ka nɔgɔya mais o lajɛ ayiwa mais n'i ko i bɛ bɔ yan sisan to sen na k'i bɛ taa Madina i bɛ kalo joli kɛ ka ca dɛ a man nɔgɔn ayiwa bon i m'a ye o waati olu m'o faamuya siga t'o la mais bi anw filɛ k'a faamuya waati siga t'o la kuranɛ b'a fɔ watara aljibala tahsabuha jamidatan kosɛbɛ wa hiya tamurru marra sahab k'i bɛ kuluw ye a b'i n'a fɔ k'a gengelen don kosɛbɛ a nɔ la k'a tɛ bouger ko ka sɔrɔ a bɛ ka boli i n'a fɔ i bɛ kaba nɔgɔ ye sanfɛ cogo min o bɛ ka boli kulu bɛ ka boli ten kosɛbɛ a bɛ kuranɛ de kɔnɔ a tɛ se ka sɔsɔ ayi abada mais bi n'o fɔra kunu mɔgɔ ye ale tɛ se k'a faamuya mais bi développement nana ye k'a yira ko la terre tourne autour du soleil kosɛbɛ an yɛrɛ y'o kalan ye an y'o kalan bon o lajɛ bi o dɔnna ayiwa bon kunun a faamu tun ma nɔgɔn o la mais bi an filɛ k'a faamuya facile walahi kosɛbɛ o de ye kuranɛ kabako ye siga t'o la a ko kuranɛ muhakamatun fama tubqina min shubahin fi shiqaqin wama yabghina min hakamin a ko kuranɛ a ayaw a kɛlen don k'a ɲa kosɛbɛ k'a kɛ baara ɲuman ye siga t'a la kuranɛ a tolen tɛ foyi kama ni sɔsɔliba maa o maa ko k'i bɛ sɔsɔli kɛ kuranɛ la fɛn ɲagaminen minnu bɛ ɲɛnɛmaya la kuranɛ m'o si to yen maa o maa ko i bɛ sɔsɔli k'a la kuranɛ b'o d'i ma ka tila k'a détailler siga t'o la nin ye tiɲɛ ye misali la sisan maa minnu bɛ yen ayiwa tiɲɛ kow kama kuranɛ y'a bɛɛ walawala nin ye tiɲɛ ye dɛ sanni ni feere kama kuranɛ y'a bɛɛ walawala hadamaden i yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya taa cogo ɲuman kama kuranɛ y'a bɛɛ walawala siga t'o la fɔlɔ manto minnu tɛmɛna a y'olu ka baro fɔ anw bɛ ka leçon sɔrɔ o la wa anw yɛrɛ bi anw yɛrɛ fana ka ɲɛnɛmaya la kuranɛ bɛ an tɛgɛ minɛ bi ɲɛnɛmaya bɛ kɛ kɛcogo ɲuman bɛ kuranɛ b'an guider k'an bila o kan siga t'o la n bɛ ala deli ya rabbi ala k'a faamuya amin a ko ma huribat qattun illa adamin harabin a'dal aati ilayha mulqi salam siga t'a la a ko maa si ma wuli k'a bɛ kuranɛ kɛlɛ maa dɔ ka wuli k'a fɔ kuranɛ ko in k'ale bɛ fɛɛrɛ siri a la k'ale b'a kunbɛn k'a kumakanw sɔsɔ jugu b'a ka jugu a bɛ segin a kɔlɔlɔ bɛ segin a yɛrɛ nin kɛra a bɛ ka nin fɔ a bɛ ka kɔriyali kɛ ka taa Walid ibn al-Mughira de ma subhanallahi ka d'a kan ale de nana ale kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ko kira ka kuranɛ kalan a k'a mɛn kira ye kuranɛ kalan a ko wallahi ko nin tɛ se ka kɛ danfɛn ka kuma ye kabini a y'a mɛn ale bɛ ko kalama ko nin filɛ ka fɔ nin tɛ se ka kɛ danfɛn ka kuma ye kotigi yɛrɛ ka kuma de kotigi ka kuma o min donna ale dusukun na a tilala ka taa tuguni o y'a fɔ a ye ko Walid ibn al-Mughira ko cɛ ko Muhamadu ye kɔrɔtɛ de sa subhanallahi k'i ma ye a y'i dusukun kɔrɔtɛ de sinon ale ala kɛra ɲɛkɔrɔ ale yɛrɛ ye kuranɛ mankutu innahu la halawa wa innahu la talawa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi a ye kuranɛ mankutu kosɛbɛ nka a taalen dɔrɔn u sitanɛ don a la a fa ye cɛ Muhamadu y'i kɔrɔtɛ de sa sinon tiɲɛ tɛ ala k'an kisi a burutira tuguni a bɔra o ma a lahara ale bɛ nimisa a b'a fɔ ya laytani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani ko Allah ale tun ye kana sira minɛ ale tun ye kana sira minɛ ale teri dɔ de b'ale la min y'ale sama ka bɔ ala kira nɔfɛ subhanallah k'a fɔ a ye k'a ye kuranɛ min mɛn ko tiɲɛ tɛ ala k'an kisi teri ɲuman ka ɲi dɛ Sisoko teri ɲuman ka ɲi dɛ ayiwa alimami n dugura i kɔ a b'i dɛmɛ kana n gɛn dɛ walayi teri ɲuman bɛ hadamaden dɛmɛ ayiwa kana n gɛn ni solution tɛ fɛn o fɛn na n'i ye cɛɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ walahi a b'i dɛmɛ siga t'o la solution bɛ sɔrɔ ayiwa ya rabbi ala k'an nɔgɔya ala k'an nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen a ko raddat balagatuha da'wa mu'aridiha raddal ghayuri yadal zani anil hurami a ko kotigi ala yɛrɛ min ye masaba ye n'i ko k'i b'i ka ko se kuranɛ ma e min ye kuranɛ nakariba ye ala bɛ keleya kuranɛ la i n'a fɔ
kɔɲɔ kɛ kurakurani subhanallah min bɛ keleya i ka to kɔɲɔmuso fɛ u kana sɔrɔ i ni kɔɲɔmuso bɛ sokɔnɔ baro la o bɛ keleya cogo min subhanallah ala bɛ keleya a ka kuranɛ la ne tɛ taa dɛ n tɛ taa i bɛ molibaliya kɛ diɲɛ ko bɛɛ la ayiwa n'i sera kuranɛ ma kosɛbɛ ala t'o bila a t'o pardonner dɛ an yafata o yɔrɔ bɛɛ a t'o pardonner bila ka suma an yafata maa ma i kulonkɛ kuranɛ la o yɔrɔ bɛɛ ala bɛ ko dɔ yir'i la k'a yir'i la ko ne ka kumakan de don kosɛbɛ wa n yɛrɛ bɛ yan ala tɛ sɔn kulonkɛ tɛ kɛ kuranɛ la dɛ a kɔlɔsiba bɛ yen siga t'o la waati dɔ tɛmɛna a mɛnna u ye dɔ yira k'o kun y'i ɲɛgɛnɛ kɛ kuranɛ kan nka a labanna cogo min a yɛrɛ bɔra a kala kosɛbɛ a y'a ye kuranɛ kulonkɛ tɛ k'a la ayi abada ni kulonkɛ k'a la dɔrɔn ala b'a yir'i la k'ale yɛrɛ bɛ yan kosɛbɛ ala ka an ta kɛ ala hɛrɛ amin a ko kula hamanin kosɛbɛ ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyam kosɛbɛ a ko kɔrɔw bɛ kuranɛ la kɔrɔ minnu n'a jidilen don i b'a fɔ baji baji kuru kosɛbɛ waati bɛɛ i bɛ kuru kura de y'a la siga t'a la ni ala jɔnw ni sufi karamɔgɔw olu de ka teli ka nafa sɔrɔ nin kuma la kosɛbɛ o jumɛn ye kosɛbɛ ka d'a kan kuranɛ dɔnnibaw ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko yatajaddadu tanziluhu ala qalbi almu'min kosɛbɛ kuranɛ filɛ i b'a kɔrɔ fɔ i bɛ kɔrɔ min dɔn a la an karamɔgɔ muhamad mutawalli sha'rawi kosɛbɛ ale ye dɔnnibaba dɔ ye Egypte ale ko maa kana fɔ ko kuranɛ tafsir ayi ko maa kan'o fɔ parce que e bɛna kɔrɔ min fɔ a la ala kira de kun kan ka tafsir kɛ siga t'a la sallallahu alaihi wasallam mais kira yɛrɛ ma sigi ko tafsir siga t'o la kira yɛrɛ ma sigi ka tafsir kɛ ayi donc sisan kɔfɛ de tafsir ko nana kosɛbɛ tafsir ko nalen ko o la ko k'a fɔ ko khawatir hawla al-Qur'an o kɔrɔ hadamaden e ye min faamuya ala ka kuma la kosɛbɛ k'i k'a ko ye siga t'o la mais ne yɛrɛ y'i sigi ko nin de y'a kɔrɔ ye coyi dɔrɔn k'i b'a jɛ nin ye tiɲɛ ye parce que kuranɛ e bɛ kɔrɔ dɔ dɔn a la kosɛbɛ don o don i bɛ se ka kɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ a la walahi min tɛ kunun ta ye nin ye tiɲɛ ye o de la fɔlɔ tafsir n'i y'a ta k'a lajɛ ani bi tile tafsir maa min y'u fila kalan k'a gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a ye i b'a ye fɔlɔ fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ fɔ kosɛbɛ a ma walawala mais bi tile la karamɔgɔ minnu bɛ tafsir sɛbɛn i n'a fɔ jawahiru tafsir kosɛbɛ jawahiru risala ni sheikh ibrahim Niass al-Kawlaxi ale ye tafsir dilan ka tila k'a dilan arabukan na k'a dilan bamanankan ni wɔlɔfɔkan ni fɛn tɛ dɛ ayi k'a dilan arabuw b'a sɛbɛn cogo min k'a fɔ k'a kɔrɔ sɛbɛn arabukan na kosɛbɛ a yɛrɛ b'a sɛbɛn ten k'a kɔrɔ sɛbɛn arabukan na a tafsir bɛ yen n'i y'a ta i b'a ye fɛn caman walawalalen don o la min ni fɔlɔ san 600 san 800 tafsir kɛ i b'a ye différence b'u cɛ nin ye tiɲɛ ye a t'i n'a fɔ ko dɔ ka fisa dɔ ye dɛ ayi mais i b'a dɔn waatiw cogo la faamuyaw don o don faamuya bɛ bonya donc o faamuya o ye kuranɛ yɛrɛ fisamantiya siga t'a la ka d'a kan fɛn valeureman de don fɛn ba don kosɛbɛ donc waati bɛɛ i bɛ nɔrɔ kura sɔrɔ siga t'a la siga t'a la maa dɔ nana a bɛ fɔ a ma ko abdulsalam ibn mashis ale sigilen a bɛ ala ko suma la a bɛ ka ala ko suma a bɛ k'a fɔ Allah de fɔ ala yɔrɔ an sina dɔw bɛ yen olu lajarabilen don kosɛbɛ o maa dɔ nana tɛmɛ a la ayiwa cɛ karisa e yɛrɛ fana sa e ye karamɔgɔba ye subhanallah an dalen don e la k'e bɛ sunna dɔn i bɛ ko kalama nin dalilu bɛ sunna kɔnɔ wa a bɛ k'a fɔ karamɔgɔ min ma o b'a ni kalan cɛ hali n'an taara ka segin o b'a ni kalan cɛ kosɛbɛ ala o fana ko a ma ni kunfin i ma kun walahi i bɛ kisi i ma kun mais ni kunfin ma s'i da la k'i bɛ ko se yɛrɛ ma alors ne ye n da a ko e bɛ taa sunna la wa ko kuranɛ kɔnɔ ala ko cogo di ayiwa ko wasguri isma rabbika bukratan wa asila o kɔrɔ ye di ko i ma tɔgɔ fɔ ayiwa sɔgɔma ani wula fɛ a ko karamɔgɔkɛ in ma kosɛbɛ ko ala tɔgɔ ala tɔgɔ fɔ n ye kɛ n t'a dɔn dɛ n t'a dɔn karamɔgɔkɛ y'i ma kun ayiwa kuma ko n t'a la dɛ kosɛbɛ ala tɔgɔ fɔ n ye a fɔ n ye a ko ala ne bɛ ka ala de fɔ e bɛna juma wɛrɛ fɔ ne e bɛna taa ko sunna i tɛ hakili sigi fɔlɔ ayiwa sunna ta ye n'i ka taa ko sunna fɔlɔ ayiwa a ka sɔrɔ i bɛ kuranɛ dɔn kosɛbɛ ni min ma ye kuranɛ kɔnɔ o la i bɛ jigin sunna la nin ye tiɲɛ ye sunna yɛrɛ de ka kuranɛ de walawala o tiɲɛ ye e yɛrɛ ma kuranɛ faamuya fɔlɔ e bɛ taa mun sunna fɔ ayi ne bɔra a la n bɔra a la ala tɔgɔ ala ko k'ale de tɔgɔ fɔ sɔgɔma ni wula ne bɛ k'o de fɔ e bɛna sunna ko jumɛn fɔ yan ayiwa sunna ko jumɛn bɛ yan n bɔra a la fɛn min bɛ kuranɛ kɔnɔ ko sunna walahi ala k'an bɛn sababa amina
يتلى ما يقال خير ما ينزل فيه ليس يرى على الأرض كمثله سفينة فليشفع بالعالي ولا يحاسب ولا يسأل عن الرواية جميعا قالوا يا من يريد القرب من مولاه فليقرأ القرآن لا ينساه جاءت لكل حرف عشر حسنة هذاك ثم عنه عشر سيئات. الحمد لله نجارم وسيركو فما تعد ولا تحصى أجائبها ولا تسام على الإكسار بالسهم. نعم أكو قرآن أكبر يوم كاتسيغا جاتي غبان أي كبر من مبالا نيكو يبا جاتي كاتسيغا جاتي غبان ولا تسام على الإكسار بالسهم. كافو يقرآن كلام كاتشايا كابن نجبويلا أي كو فنت قرآن أي أبدا إبا كلا سوما نعم لغام في إبا كلا شوف إبا كلا كندوب سيدي إبا كلا إبي غنيان ما بكيرا نعم بيتيدي ناتي أنجتبو أبدا فنت كومين نجبو سكتالا فنت كومين والله ديدي إبا كلا نعم والله إبي سومي سورو إيرد سكونا نعم كافو كابغا شرزي الله أكبر هذا ما دي مو سورو قرآن نيتشي ala ka kuranɛ nafa d'an ma amin karamɔgɔ y'o de fɔ sisan fɛn o fɛn bɛ yen min bɛ kalan ko kalanfɛn don min ka fisa a bɛɛ ye k'o de ye kuranɛ ye Allahu akbar an karamɔgɔ y'o de fɔ sisan a ko Busayiri ko qarrat biha aynu qariha fa qultu lahu laqad zafirta bihablillahi fa'tasimi a ko ma wasara ma ɲɛ sumana maa min n'a ko k'a ka baara bɛɛ ye kuranɛ kalan ye Allahu akbar o de la an karamɔgɔ Sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala ale y'a kɛ sariti a ka kalannen bɛɛ kan ni i mana jasi cogo o cogo a k'a sɔrɔ kuranɛ hizbu 2 don o don i b'o kalan awɔ ni jasira dɛ kosɛbɛ an lamɛn anw minnu t'a kalan dun ayiwa an da kalannen piripara a k'a sɔrɔ kɔni i mana dɛsɛ cogo o cogo a k'a sɔrɔ kalo o kalo kɔni e bɛ kuranɛ jigin sinon Cheikh Tijani ka kalandenw bɛ yen olu b'a jigin u bɛ hizbu 2 k'a la don o don kosɛbɛ tile fɛ ayiwa su fɛ u bɛ hizbu 20 kalan n'a 2 la ayi u bɛ k'a kalan dɔrɔn an bɛna daminɛ ayiwa ala k'an nɔgɔya amina i yɛrɛ k'an dɛmɛ ne dugawu ye Busayiri ko a ko in tatluha khifatan kosɛbɛ in harri nari laza ayiwa adfa'ata harra laza kosɛbɛ wirdiha shabimi a ko maa o maa ye kuranɛ kalan tasuma jahanama ɲɛsiranɲɛ kama jahanama kalaya laza o ye jahanama tɔgɔ dɔ ye kosɛbɛ dɔnnibaaw bɛ kuma nin na kosɛbɛ u ye mun fɔ an karamɔgɔw b'a fɔ subhanallah ni maa min bɛ yen ko garizigɛ siri b'i la kosɛbɛ i n'i bolo don ko o ko la k'a tɛ ɲa u bɛ jahanama tɔgɔ ninnu 7 don ayiwa u b'olu tɔgɔw fɔ ko k'a sɛbɛn nasi la k'a kɛ a tigi bɛ to k'i kɔ a la ko n'o kɛra kɔni ko garizigɛ b'a tigi yɔrɔnin a bɛ u tɔgɔ fɔ an ye kosɛbɛ ala k'an bɛ sababa ma ayi tɔgɔ fɔ an ye dɛ sababa tɛ dɛ fɔ fɔ an ye a ko in tatluha khifatan min harri nari laza adfa'ata harra laza min wirdiha shabimi Allahu akbar maa o maa y'a kalan k'i sirannen don jahanama tasuma o kalaya ɲɛ k'i k'a dɔn i ka kalan wallahi a bɛ jahanama tasuma a kalaya a b'a faga e ka donni ka don jahanama kɔnɔ ala bɛ kisi o ma o de ye kuma yɛrɛ la Allahu akbar fɛn min bɛ maa kisi o ma o de ye kuranɛ ye siga t'a la ya rabbi ala ka kalanni nɔgɔya ni amin ala ka barikaw d'an ma amin أقول كأن الحوض تبيض الوجوه من الوساط وقد جاءوه كالهمم أقول قرآن أقول حوض أقول كو ما هو بمي يرمي ما هو مغا ميني ما هو مغا كلاني غاتا قرآن لا أبي نوبلا إني دالا أبي نوبلا إني دالا سبحان الله نوتاو إني دالا ده المامي أيوة i b'a kalan k'a caya mina daminɛ sini ni maa o maa bɛ kuranɛ kalan k'a caya k'a bɛ nɔ bila i ɲɛda la i ɲɛda minal usati ani ala kutala ɲɛda a tɛ se ka kɛ subhanallahi
Allah akbar. Ka se ka kɛ kelen Ayi. mɔgɔ minnu bɛ kuranɛ kalan ka caya n'i y'a tigi kɔni wallahi i b'a dɔn ko nin bɛ fɛn dɔ kɛ Ne b'a daminɛ sini bɛɛ. ya rabbi ala ka kalanni nɔgɔya Amina amina. ala ka barika d'an ma Amina. ala ka nɔɔrɔ d'an ma Ami ami. ni ala ye sini yira an na ba ye tɔgɔ fasulu kelen bɛ yen Kosɛbɛ. an b'o fɔ Naam. ka gun o n'o ye babul isra ye isra wal miraj Ayiwa. ala kira ka sanayɛlɛ o babu bɛ yen Ayiwa. an bɛ don o la O ye sini ta ye. n'o banna ni ala ye sinikɛnɛ yira an na Kosɛbɛ. o bɛ bɛn mawuludu yɛrɛ su ma Ayiwa. tɔɔnin fitinin min b'a la n'o ye tawasulu ye Naam. an b'o kun cɛ o la Kosɛbɛ. ni ala ye denkuni yira an na an karamɔgɔw bɛ min kalan Kosɛbɛ. n'o ye kasidal mutariya ye Naam. an b'o kalan o don Naam. n'an fanga sera k'a kɔrɔfɔ Kosɛbɛ. an bɛ dɔ kɔrɔfɔ o la Siga t'a la. k'o kɛ denkuni ta ye Naam. ya rabbi ala k'a bɛɛ yira an na Amin. ala ka barika d'an ma Amin. ala k'a nɔɔrɔ d'an ma ala Amin. k'an jurumu kafari Amin. ala k'an ka laɲiniw sabati Amin. ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya Amin. an bɛ hami min na ala k'an nɔgɔya an ye. Amin. sira min ala k'an kisi o ma. Amin. o kɛ ala kira barika Amin. salli ala muhammad وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا فاتحة. محمد الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. سبحان ربك رب فاتحة. العزة عما يصفون آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جل السنيران آمين.